Salam alaikum, Balma Mali, on va foutre Barkada, Balma Ken, ou Denga, Marasila, je suis le chercheur. Donc, on a folie bleu, chaque tiami, Aïdra, Kabako Frat, Yala, son Kabako Frat, la femme, Naka, Banaba, Dema, tension diabétique, Fourdimi, Rendime, Chirfouka, numéro 78, 78, 03, 03. Au Temalengo, Kanga, Belevele, Fo, Chekou, la Sanakane, Belevele, Sekou. Anguna domina Mali, Kono, Amadou Mola. Ibrahim Bouakar Keita Tagalia et Paraminke Kasepima, Chagula Sanakana Folendo, Kapuya Hydra Foka, Osman Madan Sherif Hydra, Kasufi Blal, ou Père Folendo, au Tamalengo, Ka Mali Donembagana Kramgo, Père Fosegu Donembagana Kramgo, Père Folendo. Donc, le politologue Segu Tongara, Afanaka Folie Belébélébia, aux États-Unis, Dr. Alain Bokoum, des politiciens honnêtes, intègres, à Folembea, Kasenu Togo. Pour ma belle, on a chama balaïra chaque marque est un père folendo. Donc, on a vidéo qu'on a là. Et Mali avion pour tourner une démonstration de force que décide. On est mort mon béga mairie avion nous on a les mecs clonés de kama pour entraînement de kama. Aïta décide quand on y a mis un avion na, ou y a mangami mais un avion na, ou y a un avion quoi nous y a para que non mien. Un avion nous depuis cette démonstration banadro tarakeleke. Oui, quoi il a terroriste ou la décide. Faut que ça les Français ou n'aient pas nous tesson en accoubna bimali armeka. Ou tena bien en armeka tourner nia bané c'est fini. Parce que moi te mindo. A information de soroka faut décide attaque ibado janfa pas de bien. A information de soro barkane communiqué doké. On t'a d'opération barkan. Abe mune yine Mali kono ko barkan me alsa terroriste fagala Mali la. Imaginez tesid ni gawo yanfan nou manja yona. Ko barkan fene opération do ke le 6. Mena nyefo awye do de ni communiquer ci massa. Ma communiquer kala sa baye. Et si avant mon communiquer a daté le 7 août 2022, le 7 août 2022. Ko opération barkan et si avant Kuka terroriste kelela ko djihadiste kelela wala zena ko Sahel kono ko opération Barkhane willa djihadiste kelela Sahel kono imaginez ko ka population civile protégée ou ma foko armée malienne ou ma foko Mali écaré ko ka population esia famo civile protégée ko Barkhane ko olu munu foloye terroriste ka victime ayata ka communication yela machola bon nanga kala français là pour ka fin dans le contexte d'une menace de reprise des actions armées djihadistes au Sahel, dont les populations sont les premières victimes, que les militaires de la force Barkhane ont mené une opération le 6 août contre des membres de groupes armés terroristes au Mali. C'est-à-dire communiqué à chapitre follow, que la population civile ou la canali Kama, que France force Barkhane opération d'ont mené le 6 août, que le 6 août comme Mali territoire. Mais à Tokala, en début de la soirée, le regroupement de différentes sources de renseignement a mis en évidence le groupement de plusieurs cadres appartenant au Rassemblement pour la victoire de l'islam. Pour la victoire de l'islam des musulmans, RVIM, pour la surveillance mise en place a permis de localiser avec précision, puis de neutraliser un cadre de ce mouvement. Et plusieurs de ces combattants dans la région de Telatay, à 200 km au nord-est de Kao. À Dunfora, ko Barkhane Mikika Minanche Kabo Kao, Kubuka, hélicoptère Malaro, et si y a un Kubika ou Waka. On Barkhane Beseka opération menée à Kao. Donc, État malien a demandé Barkhane ka explication d'Ouma. Barkhane a fait un foyer à mes femmes et femmes. Ka wuli ka ti yera makata opération mene kebe ka terroriste fara ko parce que ko be ka digi population civile la ko la ko Barkhane ko terroriste ko regrouper le ko ani ou renseignement mesoro ko Barkhane willa ko kata opération do ke ko terroriste groupe baden fara we terroriste kura do era fo kabra la kanda man nun to me e ba ko nun to ere ko la victoire de l'islam et des musulmans ni to croire ko RVIM ko lu ko surveillance de ato ko no barasera kake est-ce que on y a oblana an nga terroriste fara ay min demanda o fe kaka ka minanche ka taka o ka minanche tronka Mali bla
avion be munumunu na nga sanfɛla la k'a bɛ terroriste faga. En réalité u b'a dɔn u ye dégâts min kɛ Mali armée bɔra kalama ko drone français kun bɛ ka renseignement di avion français kun bɛ ka renseignement di terroriste ma tesi o bi ko de couvert sisan ko olu ye opération dɔ kɛ ko le 6 août ko ka terroriste faga. Donc nin kɔrɔ ye pour que ko malidenw k'a faamu ko le 6 août k'u ka avion ye yeli minnu kɛ sanfɛ k'a kun ye k'olu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ opération na aw bɛ se ka opération kɛ an m'aw sara Mali armée la parce que an ma Mali armée ka communiquer mɛn k'a fɔ ko Barkhane y'u sara u la. Donc armée malienne an ka état u ka bɔ ka communiquer fɔ an ye nin communiquer in tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa est-ce que Barkhane drone minnu yɛrɛ Barkhane ka drone de don wa est-ce que Barkhane ye opération kɛ nin don est-ce que n'a y'a kɛ a y'a kɛ ni Mali ka yamaruya ye. Donc ni information de bɛ i b'a dɔn ko janfa dara kɛnɛ kan en réalité u ma opération kɛ dɛ u ye nkalon de tigɛ ko opération kɛ ka taa an ka sarasiw ka position ta k'a di terroriste ma pour que u kana an ka sarasiw attaquer mais an ka avion kura minnu les avions à réaction et c'est à fond les avions à turbopropulseur les avions supersoniques u taara démonstration kɛ Tessit bi terroriste y'a dɔn Tessit minɛn min bɛ an bolo terroriste y'a dɔn ko Tessit ko siran ka kan ka kɛ armée ye bi terroriste y'a dɔn ko Tessit ko armée malienne k'a ka kɛlɛ bɔra kulonkɛ la ko minɛn yɛrɛ de b'an bolo pour le moment armée ma bilan communiqué mais ni fɛn fitinin de k'a da fasoden jugu minnu n'u kun bɛ ka wuli k'an ka avion ye entraînement kɛlanw de bloc ti guerre la dɛ guerre ti kulonkɛ yɛrɛ guerre ti propagande ye an ka minɛnw wulila yɛrɛ an ka migi kura ninnu wulila de ka taa kabako da terroriste kan u ye fitinin de yira an na a caman bɛ Tessit wa avion dɔw olu tilara démonstration na Assimi ɲɛkɔrɔ u y'u tilen Tessit ka t'u ka baara kɛ an n'an ka force spéciale an n'an ka armée de terre ninnu Tessit baara banna a tɔ ye an bɛ ka armée ka communiqué kɔnɔ a ka bilan bɔ donc an ka avion kuraw a ye daw la a ye sɔw ye minɛn t'u ye sous région na a tɛ mɔgɔ bolo an m'an disi gosi bi minɛn min bɛ armée malienne bolo sous région na a tɛ jamana bolo a tɛ G5 Sahel bɛɛ fara ɲɔgɔn kan minɛn min b'an ka armée bolo armée de l'air min bɛ yen G5 Sahel a fara ɲɔgɔn kan a taa armée de l'air si bolo donc ni kunnafoni telima de kun b'an bolo k'a da u tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila je recherche. Salam alaikum.